stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographie kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. An bɛ juma la o ti kalo tile 29 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira n'an ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔ kɛnɛ mun na n'aw bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen dɔ kan an ka wulada in na kunnafoni bakɔlɔ dɔw bɛna tali kɛ Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ko n'a bɛ ka kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilenba ye o jɛɲɔgɔnyaw de ye bɛ jamana dɔw fɛ n'a fɔ nazarala jamana dɔw ka juguyakanw ta k'a da anw kan baw o tɛ fɛ anw bɛ ka ɲɛtaa mun ɲini an ka o sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔna la
an ka douane maaw olu ye wulikajɔw dɔw kɛ fan caman kɔnɔna la ka daminɛ Bamako ka taa se Senukaw ma ka taa se fo Kulikoro ka se ka ɲɛnaminimafɛn ka o caman minɛ nin waati in na douane ko u ka wulikajɔw camanba o de bɛ ka fara kan yaasa ka se ka malidenw o ni o bololafɛnw k'u lakana. An ka kɛnɛya minisirimuso Asaba Jalo ni ale tun bɛ Zanbikaw bara k'a to taama la a ye malidenw mun sigi bɛ Zanbi kɔnɔ ka olu kuma ɲɔgɔnya yaasa kumaw ka se ka boli olu ka lahalaw kan k'u to tunga fɛ. Kalanko bunakun kan maa minnu ni olu ye kalanba kɛ DEF Kimɛli la ɛri la k'a fɔ ko lajɛlikɛlan taara k'a di olu ma ko prix d'excellence yaasa ka se ka o galabu foni. Ninnu de an ka wulada in na kunnafoliw la bakuluba dɔw ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔko ɲuman jaani na an bɛna sɔɔni k'a ɲɛfɔ aw ye. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma i n'a fɔ n tun y'aw lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya a jɛɲɔgɔnya ta fan ka ɲi kojugu i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko Irisi ye partenaire sincère ye jɛɲɔgɔn ɲuman don o kɔrɔfɔ mun ni jamanakuntigi yɛrɛ tun ye a daɲɛnamaya k'a to Irisikaw bara u taalen jalajɛba senfɛ arala k'a fɔ o jalajɛba mun ani jɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ ka kɛ sababu ye an ka bamaciya ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ka olu kɛlɛ ba bɛ ka don o la ani jugu bɛ ka u yɛrɛ ɲini ko o seba mun ni an ka walimasiri tabaw bɛ k'a sɔrɔ o galabu kɛnɛya ani fo ka taa se wulikajɔ fanga bɛ ka bonya cogo min na ka se ka lakana sinsin o ko dɔw de yen bɛ kunnafonidilaw fɛ minnu bɛ nanzarala jamana dɔw kɔnɔ k'a kɛ juguyakan ye baw a man di o ye basigi ka sabati an ka jamana kɔnɔ baw olu ka hakilina bɛɛ ye u ka jamana ɲɛmaaw bɛ kuma mun f'u ye ka to ka jajugu walima ka anw ka jamana ka nɔgɔ olu bɛ fɛ ka o de ye ko nin hakilina in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya an bɛ waati min ko bi lakanako bunakun kan ko maa bɛ se k'a fɔ ko tare baw ko lakana a bɛ ka sinsin Irisi jamana ka kɛlɛcɛ minnu ni an ni olu bɛ ka bolo ɲɔgɔnma kɛ ani fɛnɛ maa minnu ni u bɛna fara an kan ka kalanbulon formation ani a ɲɔngo k'o kɛ an ka wolomasiri tabaw ka bolo ɲɔgɔnma kɛ ɲɔgɔn kun cogo min na ko jamana wɛrɛ dɔw olu bɛ ka o ye n'a fɔ ka tɔgɔ wɛrɛw ta ko a daw la k'a fɔ an ka fintigilaka dɔw ma minnu bɛna an dɛmɛ k'a dɔw ko mercenaire walima ko ka tɔgɔ wɛrɛ ta k'u dɔw kan arala k'a fɔ jateminɛlikɛla ninnu fɛ ko an ka jamana a ye baara mun kɛ a ye wulikajɔ minnu kɛ an ni Irisi jamana ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la ka se bi ma ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o jaabi a ɲɛna Amerikɛnw ka kunnafoni sira mun bɛ yen ni o ye Washington Post ye ale de bɛ to ka nin kunnafoni ni a ɲɔngɔw bɔ kunnafoni mun n'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka anw ka jamana ɲɛmaaw u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ fintigilakaw bunakun kan lakanako sira fɛ ka se ka anw ka jamana ɲɛmaaw k'u galabu faga ko k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ baara mun na malidenw yɛrɛ dɔw ye seereyali kɛ o koɲɛw kan jateminɛlikɛla in ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali dugu mun bɛ yen ni o ye Gosi ye dɔ bɛ yen Tesit ye Endelimani o yɔrɔw la maa minnu ni olu ɲininkara jateminɛlikɛla ninnu fɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u y'u ɲininka ko yalima u bɛ ka kunnafoni mun fɔ k'a fɔ ko maa u bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ maa mun tɛ sariya la yalima aw bɛ olu lakodɔn wa ko dugudenw yɛrɛ de bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ fɔ nanzaralaw ka kunnafoni siraw kan ko nkalonw don olu mun yɛrɛ bɛ terrain kan ɲi olu ma o ko la dɔn wa olu t'a dɔn k'a fɔ o bɛ nin juguyakan ninnu bɔ yɔrɔ jumɛn ka da anw ka jamana kan bawo ko jamana fintigilakaw hali n'a sɔrɔ kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ nka u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ ko a bɛ maa munafa maaw olu tun bɛ jɔrɔ ni yɛrɛyɛrɛ mun na gale ko camanba a bɛ ka bɔ a la hali n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma ban ko dugudenw bɛ ka tare ko o fɔ lakanako la lakana a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ɲininkali kɛra duguden dɔw fɛ cɛkɔrɔba dɔw ani fo ka taa se dugudenkɔrɔba dɔw dɔnɲɛw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Tesit kɔnɔna la bi ko an bɛ waati mun na Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ko a ye basigi di olu ma a y'a to olu hakili bɛ ka sigi hali n'a sɔrɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ halisa
dɔ ka se ka fara lakanako kan fintigilakaw ka to u baara ka caya yaasa u bɛ se ka hakilisigi ni jigisigi ka a dafalen sɔrɔ cogo min na wa ko an ka jamana fan wɛrɛw kɔnɔna la tuguni ɲininkaliw kɛra olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ kuma mun fɔ an ka jamana ma ko a kuma bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ ye n'i y'a caman ta k'a lajɛ juguyakanw don kunnafoni sira minnu bɛ bɔ tubabuw fɛ yen nɔ ko olu bɛ mun fɔ k'u b'a ɲini malidenw fɛ an ka jamana ɲɛmaayasow yɛrɛ bɛ kibaruya mun di anw ma ni a bɛ wele ko sources officielles an ka an tɔmi segin olu de kan kosɛbɛ an bɛ se ka bolo minɛ kala da o de kan bawo jamana ɲɛmaaw ka kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ ni o ye sources officielles ye olu bɛ mun di an ma o de bɛ a fɔ an ye jɛya kɔnɔna la baara ni wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaayasow fɛ ani fo ka taa se lakanako ko wulikajɔba min bɛ ka kɛ a la bawo ko ni an ka jamana ta k'a lajɛ bi musaka ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw u kɛn bɛ ka a fanba bɛɛ lajɛlen de bila lakanako sira fɛ ko lakanako de ye an ka jamana ɲɛmaaw haminakoba ye bi baaraɲɔgɔnya mun ni a bɛ ka kɛ ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ dakuruɲɛ kelen ko maa bɛ se k'a fɔ jateminɛ bakulubaw la mali ni irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ko a bɛ ka nafa bɔ ko kuma minnu bɛ ka fɔ juguyakanw don n'an bɔra o kɔnɔna la keba an ka don ani maaw olu ye wulikajɔ kɛ a la k'a fɔ ko tile 2 kɔnɔ douane tigilamaaw bamako kɔnɔna la yan nɔ u ye wulikajɔba kɛ brigade mobile d'intervention bɛ mun n'a bɛ douane kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu in olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye ka sanga ni o ti kalo tile 27 ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati zone industrielle kɔnɔna la u taara u tɛgɛ da furakisɛ dɔw kan furakisɛ minnu ni u tɛ sariya kɔnɔna la furakisɛ carton 1155 u ye u tɛgɛ da u kan wa ko an ka maa ninnu wulikajɔw bɛ ka kɛ u bolo ni a kɛcogo ɲuman ye ni larawuli kɛcogo ɲuman professionnalisme ani fo ka taa se minɛn fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni o man ka don sariya kɔnɔ walima furakisɛ minnu bɛ yen ni u bɛ dankari kosɛbɛ maaw ka kɛnɛyako la ka se ka o furakisɛw ka o kunbɛn a yɛrɛ la k'a fɔ ko tile 2 kɔnɔ an ka douane cɛbalenw sanfili ni o ye bamako cɛmancɛ sigida dɔ ye u ye munumunu salo kɛ o yɔrɔw fana la ni ka taa furakisɛ fana carton 10 minɛ yen furakisɛ minnu ni sɛbɛnfura t'u la u ma don sariya kɔnɔna la wa ko ni furakisɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fo furakisɛ den 11 ani kɔjanba la ko furakisɛ minnu ni a tigiw kun kɛn bɛ ka a dogo ko ɲuman nka ka sanga ni douane maaw ka wulikajɔw n'u ka cɛsiriw ye u sera ka tɛgɛ da o kan ko sigida wɛrɛ fana bɛ mun ye ngolonina ye ka sanga ni o ti kalo tile 26 ye douane cɛw u ka bɛ min u ka sɛgɛsɛgɛli fana kɔnɔ u taara u tɛgɛ da mobili dɔ kan mobili min n'a tun bɛ ka bɔ segu yan fan fɛ ka se ka taa minɛn dɔw fana minɛ minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔna la ko a minɛn dɔw bɛ yen nɔ sumanw b'u la ani fo ka taa se fɛn dogolen fɛn minnu ni sɛbɛnfura t'a kɔnɔ ɲɛnaminimafɛnw b'a la maaw magoɲɛfɛnw minɛnw olu dɔw fana tun b'a kɔnɔ ko nin ye douane cɛbalenw ka wulikajɔw ye u bɛ baara mun na su ni tile yaasa ka se ka mali kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ don ni minɛnw ye minɛn minnu n'a tɛ bɛn ɲɛnaminimafɛn na ɲɔngɔw ka se ka o kɛlɛ an bɛ taa kalanko sira fɛ kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu ye baaraba kɛ dɛfu kimɛli la lajalikɛlan taara k'a di olu ma ko prix d'excellence ka sanga ni alamisa o ti kalo tile 28 ye an ka jamana ɲɛmaayaso hakaja kalanko ɲɛmaayaso minisiri min ka ca u ɲɛsin bɛ kalanko ma ale ye lajalikɛlan ta k'a di sifinnakaw ma minnu ye baaraba kɛ dɛfu kimɛli kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko akademi bamako baɲumanfan ni a kiniyanfan bolo o bɛɛ maaw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen kalanko minisiri amadu sisavane ale ye kalanden ninnu fo kalanden minnu ni olu ye baaraba kɛ n'u ye an ka jamana tɔgɔ labɔ bawo ko ni maa ye ɲuman kɛ a ka kan maa ka fo yɛrɛci kɛko ɲuman na jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye agence de gestion des fonds d'accès universel AGFO olu de ye nin sigiba in ka a bila sen kan ka o tɛgɛ di minisiriso in ma yaasa ko an ka jamana kɔnɔna la baaraba minnu bɛ ka kɛ kalanko la ko ka se ka o dɔ fɔ kalandenw ye o dɔ bɛ tali kɛ subahana mansin connexion ko ka a yakubaya kosɛbɛ an ka jamana kalandenw olu bolo ko baara bɛna kɛ o kan ani fo ka taa se kalandenw bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ sira mun fɛ ni o ye wifi ye ka se ka o di kalandenw
caman ma u ka se k'u ka ɲininiw kɛ n'a ye ani fo ka taa se an ka lycée kɔnɔnaw la ka formation ka olu kologiriya ka u caya ani ka an ka salle d'informatique subahana mansin bɛ kalan kɛ yɔrɔ mun na ko ka o don bala kosɛbɛ ani kalanminɛ minnu bɛ yen nɔ ni diɲɛ kurukara bɛ ka baara kɛ ni o ye cakɛda in y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye AGEFO ye ko olu bɛna fɛlɛn dabali de kɛ ko o don an ka kalansow kɔnɔ yaasa an ka kalandenw bɛ se ka u kalan ka sɔgɔ diɲɛmaa la yɛrɛla k'a fɔ ko sifinnaka mɔgɔ 78 latɔmɔli kɛra olu de la minnu ye baarabaw kɛ ka lajɛlifɛn ta ka a d'u ma kɛnɛya ko bunakun kan an ka jamana kɛnɛya ko minisiri muso médecin colonel Asaba Jalo Ture Zambikaw bara n'a a tun bɛ jalajɛba kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ farafinna jɛkulu mun ka ca o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma OMS bolofara min bɛ farafinna gun kan o jalajɛba senfɛ a la k'a fɔ an ka jamana minisiri muso a ye malidenw lakuma ɲɔgɔnya maliden mun ni olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Zambikaw fɛ yen nɔ ka t'u dayirimɛ ɲini kɛ ko minisiri muso ani malidenw ka ɲɔgɔn ye a kɛra nisɔndiya kɛnɛba ye bawo maa ka jamana kɔnɔdenw bɛ tunga fɛ ni jamana ɲɛmaa dɔw taara se u ma k'a bɛ jigisigi di jamanadenw ma a b'a yir'u la k'a fɔ jamanadenw fo ka taa se jamana ɲɛmaaso hakili bɛ u la u ye minisiri ani a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ka u kunbɛn ni nisɔndiya ɲuman ye minisiri ye jigisigi di u ma jamana ɲɛmaaso tɔgɔla ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maliden fɛn bɛ tunga fɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ bi jamana ɲɛmaaso hakili b'u la bawo ko maliden minnu bɛ dayirimɛ ɲini na jamana kɔ kan u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔko yiriwali sira fɛ u bɛ baara mun kɛ ɲɛtaa bunakun kan ni kalansow kɛnɛyasow ani fo ka taa se sigida yiriwaliw ko o baaraw jamana ɲɛmaaso bɛ o lakodɔnw ye wa jamana ɲɛmaaso tɔgɔla général d'armée Asimi Goita ko ka ninnu fo k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan bawo ko jamana ka ɲɛtaa maa minnu bɛ kɔnɔna la yan nɔ ani minnu bɛ kɔ kan an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ a kɔnɔna la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la Mali ani diɲɛ jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɛtaa kundala bunakun kan ɲɔgɔn ye baara kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop alamisa in ka sanga ni août kalo tile 28 ye ale ye Fonds International Développement Agricole FIDA ka o ɲɛmaa dɔ bisimila jɛkulu mun ni olu ka bɛ musaka di sɛnɛko o yiriwali o sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu in a ɲɛmaa mun tun bɛ u ka délégation ɲɛma ni o ye madame Ndaya Belchika ko nin jalajɛba in ni ɲɔgɔnkunbɛn in a kɛra ɲɔgɔnkunbɛn sira nafama ye bawo an ka jamana kɔnɔ cikɛlaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ci a bɛ nafa min lase an ka waganɛ ma ko o dagosi ka bon kosɛbɛ o de la k'a ka kan ani jɛkulu in an ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa hakilina kura mun bɛ yen nɔ ni ko Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma o hakilina mun n'a bilala sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko nin jɛkulu ni o ye FIDA ye olu jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ ka an ka cikɛlaw ka u kɔkɔrɔma don yaasa musakaw bɛ se ka sɔrɔ cogo di cikɛlaw fɛ ka sɛnɛ yiriwa cikɛfɛnw bɛɛ lajɛlen yaasa cikɛlaw ka se ka nafa bɔ u ka cifɛnw na an ka jamana bɛ ɲɛtaa mun kɔ o baaraw o ka se ka sɛbɛntiya kiba an bɛ taa e fanfɛ i ka fɛn bɔ an senkɔrɔ an ka sɔrɔ ka taa marabolo kɔnɔna kibaruw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la Sigasokaw bara jibondo dɔ tara ka di Amdalayikaw ma
jibondomu ni a nana jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ o sira fɛ œuvre sociale. Jibondo in a kolobokardi kɛra ka sanga ni kunungo alamisa utikalo tile 28 ye Sikasokaw ka kimu bɛ ni o ye Amdala ye arala k'a fɔ ko marabolo ɲɛma Sikaso gouverneur muso Madame Kante Marie Claire Dambele ko in a ɲɛmaya kun bɛ ale bolo ni ka taa ni jibondo in ka a kunbɛn ni nisɔndiya ye bawo ko ni jibondo in a nana a na kuma la a kɛra u ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ekɔli Musa Sidiki Bɛnkali o kɔnɔna la ani fo ka taa se misiri mun bɛ yen ni o ye Al Walidan ye ko nin kun bɛ a lase jibondo 486 mun ni a bilala sen kan an ka jamana ɲɛmaayaso ka dɛmɛ sira fɛ œuvre sociale wa ko Sikaso marabolo kɔnɔna la jibondo ta ɲɔngo olu ye o sɔrɔ. N'an bɔr'o la an bɛ taa Tɔnbɔkutu kaw bara. Tɔnbɔkutu fintigilakaw hakaja commissariat de police mun bɛ yen nɔ ni a ɲɛmaaya bɛ capitaine Dirisa S Konate bolo olu ye baara dɔ kɛ ka sanga ni utikalo tile 27 in ye ni u taara ka taa ɲɛnaminimafɛn dɔw ka taa tɛgɛ da olu kan a minɛna jagokɛla dɔ bolo arala k'a fɔ ko u ye wulikajɔ 2 de kɛ. Wulikajɔ kun fɔlɔ u ye siganama maa 3 ka tɛgɛ da olu kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ u dɛn ka ɲɛnaminimafɛn dɔrɔguw ka a feere fintigilakaw taara u tɛgɛ da u kan ni ka taramadɔli a emballage o 37 ko o sɔrɔ u bolo ani fo ka taa se u b'a fɔ ɲɛnaminimafɛn ma ko kushi o 305 ani fo ka taa se u bɛ ɲɛnaminimafɛn juin k'a melege fɛn mun na n'u wele ko erezila o boîte 4 ka o sɔrɔ bolo a yɛrɛ la k'a fɔ siganama minnu ni tɛgɛ dara u kan ko o bɛ fintigilakaw ka bolo kan nin waati na yaasa ka se ka ko sɛgɛsɛgɛ ka se ka u ni maa min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka u bɛɛ lajɛlen ka dan siri o la yaasa ɲɛnaminimafɛn a ka se ka kɛlɛ ka bɔ marabolo kɔnɔna in na. Senukaw bara senu polisiyakaw olu fana ye baaraba dɔ kɛ commissaire de divisionnaire Amidou Jakite n'a ka cɛbalenw olu ye u tɛgɛ da bandi dɔw kan bandi minnu ni olu tun bɛ taa u tɛgɛ da jan da maaw ɲɛ ka maaw bolofɛnw minɛ u la ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna kabi utikalo tile 16 in senu polisilakaw olu de ye larawuli kɛ ka taa tɛgɛ da siganamɔgɔ maa 3 kan o maa ninnu u ye maramafɛnw sɔrɔ u bolo n'u b'a wele ko arme artisanale ko maa ninnu tun bɛ wulikajɔw kɛ senu ni banakɔrɔ ni a ɲɔngow ani u bɛ maaw ka motow fo ka taa se maaw magoɲɛfɛn caman ka taa marifa in jɔ u la ni k'u bagabaga ka se ka o minɛnw minɛ u la ko sɛgɛsɛgɛli kɛlen maramafɛn sɔrɔla u bolo marifa ani fo ka taa se kisɛw muru ani fo ka taa se minɛn camanba nafolo mafɛn n'a ɲɔngo ko o minɛn maa ninnu bolo commissariat de police y'a yɛrɛ k'a fɔ senukaw bara ko olu ka wulikajɔ bɛ ka bonya yaasa ka se ka zonba kulokulo ani bandiw ka o minɛ ni maa kofɔli maa 3 ninnu ni dɔ tun bɛ san 52 la dɔ bɛ san 57 dɔ bɛ san 55 la a bɛɛ lajɛlen waati na o lasagolen bɛ fintigilakaw ka bolo kan. Kulukorokaw bara fintigilakaw ye tɛgɛ da sɛnɛkɛla dɔ kan cikɛla mun ni ale tun bɛ dɛn ka dɔrɔgu ka o de feere ka sanga ni juma tɛmɛnen ye utikalo tile 22 yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka maa minnu bɛ ni olu bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ anti dɔrɔgu a bolofara mun bɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ olu ka wulikajɔw de kɛra sabu ye ka se ka taa u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn u b'a fɔ min ma ko skɛnci ka taa o minɛ ni maa kofɔlen bolo kanabisi ni a ɲɔngo a yɛrɛ la k'a fɔ ko polisilakaw contrôleur principal de police Dramane Keta ale n'a ka cɛbalo olu de sera ka taa u tɛgɛ da nin siganama in kan ni cikɛla kun don wa ko a tun bɛ bɔ feya kɔnɔna la ni waati in na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a bɛ fintigilakaw ka bolo kan yaasa k'a lajɛ ani maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka tɛgɛ da olu fana kan. Kulukoro halisa Jeune Chambre Internationale JCI olu ye baara dɔ boloda baara mun ni kɛnɛya ko don ka sanga ni alamisa utikalo tile 28 ye u ye maaw ka consultation kɛ ka maaw lajɛ fufalaki kɛnɛyaso kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 80 hakɛ tile kɔnɔ u sera ka taa o maaw de k'u lajɛ sira caman fɛ sumaya bana ani banakisɛ wɛrɛw wa lajɛliw kɔfɛ JCI yɛrɛ se kɛra fura kun fɔlɔ min ye k'a di maaw ma u ye o baaraw kɛ k'u ye a wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u ni Kulukorokaw ka kɛnɛyaso a bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la yaasa ko JCI ni o ye sifinw ka jɛkulu in ye olu bɛ se ka fara marabolo ɲɛmaayaso kan ka kɛnɛya ko ka a sinsin
sankaw bara kalanbulon dɔ sigira sen kan kalanbulon minnu ni o y'a kɛ maa 40 hakɛ kun sigida minnu bɛ ni o ye zanfaso ye zangaso ani fo ka taa se lafiyala fangaso ni lafiyala kɔnɔna la ni olu bɛ san marabolo kɔnɔ ko u ye kalanbulon kɛ maaw kun kalan minnu n'a bɛ tali kɛ ko damatɛmɛ wale minnu n'a bɛ ta k'a da musolakaw kan ko violence basée sur le genre ani ko fo ka taa se cɛlakaw ta ma ko k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kalanfaw ye o damatɛmɛ walew bɛ se ka kɛlɛ cogo di fɛn min ye san kapu olu ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen de u bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ko ka se ka nin kalanbolo in k'a bila sen kan ko n'a baaraw bɛna kɛ tile 5 kɔnɔ wa musakaw o bɛɛ lajɛlen bɔra u b'a fɔ jɛkulu ma ko fɛrɛsi o fɛ gawukaw fɛ yen nɔ musaka dɔ kun farala ɲɔgɔn kan ko yaasa ko ka se ka gawo buguda minnu bɛ ko sira gilan buguda minnu bɛ n'a bɛ fɔ ko sara karayi ani fo ka taa se karayi banja o sira ninnu ɲɔgɔn cɛ musaka kun farala ɲɔgɔn kan nka ko nin waati in na gawo marabolo ɲɛmaaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko musaka in k'a bɛ se ka don sira wɛrɛ fɛ olu yɛrɛ ka fɛlɛ la mun nafa bɛ bonya ni sira in ye o de la ko musaka mun kun bilala sen kan u y'a laɲini ka se ka a yɛlɛma k'a don ko marabolo ɲɛta sira wɛrɛw la programme min bɛ yen nɔ ni o ye dɛmɛjɛkulu ye ko peace pour la paix face D o de tun ye nin hakilina in bila sen kan a ka 5e session o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ka sanga ni uti kalo tile 27 ye k'u y'a ye k'a fɔ a ka kan yɛlɛma ka don musaka in na ka se ka a don jamana walima marabolo a baara wɛrɛ la bawo ko sira dilan ko ɲɛw ma nɔgɔ sisan ka sababu kɛ lakana ko o n'a a bunakun ye kibaru an tɛ fan fɛ an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka na jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la Mauritanie-kaw bara a yɛrɛ k'a fɔ ko kulun dɔ binna ji kɔnɔ ka sanga ni uti kalo tile 27 ye kulun mun n'a ka binni kɛra sabu ye ka tungana taa la maa 40 bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kulun in kɔnɔ mɔgɔ 100 kɔ o de tun bɛ a la kibaruya mun ni a bɔra ka bin jamana kɔnɔden caman olu bolokɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 17 an bɛ don min na ko bi olu de sera ka bɔ mɔgɔ 100 in na ko nka maa camanba de bɛ yen nɔ minnu ɲɛmatunnen don maaw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka u bɛ balo la wa u tɛ balo la o de bɛ ka maaw kamana gan ko nin kulu in a tun bɛ ka tɛmɛ kɔgɔjiyafɛnw fɛ ko i kun da nanzarala jamanaw de kan ko wa ko kulu in kɔnɔ n'a jateminɛ maa minnu ka ca la kosɛbɛ Senegalikadenw Gambi ani fo ka taa se farafinna kelebiyanfan jamana dɔw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko kulu in su dugukila de fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛni sanga 30 ye ko finitigilakaw olu ka munumunu salo de kɔnɔna o taara bɔ nin kulun kofɔlen ye a binnen kan ni ka nin maa kofɔlen 49 k'u bɛnɛ o nin na Nigeria jamana kɔnɔna la u ka masakɛ dɔ kun bɛ yen nɔ ale bɔra masaya la nin waati in na ko a kɛ mɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la Amɛriki jamana kɔnɔna la bawo ko a ye nafolo dɔ dun a man ka se mun ma a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka laadala masakɛ dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye Nigérakaw ka siya masaya bɛ yɔrɔ mun na ko kiiritigilamɔgɔw de ye jalaki bin a kan k'a fɔ ko a ye nafolo mun yuruguyurugu k'a bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn caman na bawo ko wari in kun dara ma de k'a ka se ka dɛmɛ ta k'a don cakɛda dɔw sen fɛ ani ko fo ka taa se cakɛda minnu ni olu kun bɛ na banaw kɛlɛ Nigéria jamana kɔnɔ
ni maa kofɔlen ko a ye musagaw de kɛ a yɛrɛ mago ye ka bila dufa la kiiritigɛlamɔgɔ jalaki bin a kan nin waati na k'a lasago Ameriki jamana kɔnɔ la k'a kan ka kaso mun kɛ a bɛ taa san 4 ni kɔ la. Nigeri jamana ɲɛmaw olu ye sɛbɛnfura ka a di farafina musolaka ma ko Nataliya musolaka mun ko ni ale bɛ farafina akɛw la pasa panafricaniste. Niger jamana ɲɛma Abdurahman Tiani ale y'a yɛrɛ k'a fɔ a ye musolaka in k'a gɛrɛ a yɛrɛ nagakɔrɔ k'a kɛ conseiller spécial ye jamana ɲɛmaayaso kɔnɔna la wa k'o fɛnɛ kɔfɛ o bɛ u ka bunnatigɛ sɛbɛnw ni o ye taama sɛbɛn visa ni a ɲɔngo ani fo ka taa se passeport ka o di Nataliya ma bawo ko Nataliya a bɛ ka baara min kɛ ani nanzarala jamana an ye kɔsa in na olu ye gɛrɛntɛ bi muso in kan k'a tɛ se ka don Europe jamana kɔnɔ bawo k'a bɛ ka AES jamanaw n ka fɔ tiɲɛ ka fo ka jamanaw ani fo ka taa se irisi jamanaw ko ka olu lapasa Niger jamana ɲɛmaaya ye a gɛrɛ a yɛrɛ la bawo ko muso in ale ɲɛ b'a la k'a fɔ a ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ. Yemenikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko Israel ka susuli dɔ kɛra sabu ye ni ka maaba caman ka o bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ siya mun bɛ yen n'u b'u wele ko utisiw olu ka siya maa caman ko susuli ye olu le bɔnɛ a nin na ka sanga ni jumadon in ye. Kunnafonilaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ŋaniya jugu minnu bɛ yɔrɔ na walima maa murutilenw ni o ye rebelle ye olu bɛ utus kɔnɔna la ko Israel ka susuli tun bɛ ka da o de kan k'u ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ n k'a fɔ jamana yɛrɛ premier ministre ko kibaruya dɔ bɛ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ale tora nin susuli in na bawo ko maa caman ba olu de nin tora kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko premier ministre ale fɛnɛ tolen don nin ko in na bawo ko nin waati in na sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka se ka farapo in susuli in ka a kɔlɔlɔ a ye mun kɛ ka se ka o bugunatigɛ. Brezili jamana ni Ameriki jamana olu ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ yaasa Ameriki jamana kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna gɛrɛntɛ mun ta ka a da Brezili jamana kan k'a fɔ minɛnw bɛ don zalen ka dɔ fara douane ka taxi kan ko ka sanga ni o wale mun ye Ameriki jamana ni Brezili jamana ye kumaɲɔgɔnw kɛ k'a fɔ ko bɛnkanw ka sɔrɔ yaasa taxi da kana caya minɛnw ka minɛn minnu n'u bɛ taa bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ka taa Brezili jamana kɔnɔna la wa ko kumaɲɔgɔnw kɔnɔna la bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ ko wulikajɔ ɲumanw bɛna sabati Ameriki ani Brezili ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka jagokɛlaw ka nafa bɔ. Faransi jamana kɔnɔna la jateminɛlikɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinnaka 2000 hakɛ ko olu de bɛ ka balo bɔlɔn fɛ an bɛ don min na ko bi Faransi jamana kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sifinnakaw ka hakɛ lapasali jɛkulu ye ni a dɔ ye diɲɛ kurukara jɛkulu min bɛ sifinnakaw kama ko UNICEF ale de ye nin hakilina in ka a bɔ k'a bin ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan Faransi jakaw u ka wulikajɔ kɛ o ni u ka baara caman kɛ yaasa sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ si la bɔlɔn kɔnɔ u ka se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ joona joona bawo ko sifinnaka ninnu u ni hakɛw ka kan n'u tora bɔlɔn fɛ a bɛ dankari kɛ kosɛbɛ sifinnaka ninnu ka hakɛw la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan kiba yaasa ka bi kibaruya ka a kun cɛ éliminatoire ni o kan ka kɛ diɲɛ kurukara ka sena ndolanci a yɛrɛ la k'a fɔ ko mondiali san 2026 n'o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu kan ka taa éliminatoire tan Mali ni Comore an bɛna kari ɲɔgɔn na olu ka lisi bɔra ka bin entraîneur ni o ye an ka entraîneur ye ale ye lisi min bɔ ka bin o de bɛ tali kɛ ko gardien cɛlu kɔlɔsibaga o ye Jigi Jara ye Ismaili Jawara ani fo ka taa se Lasine Jara ma olu sélectionné k'o kɛ gardien ye défenseur la Fode Dukure Salim Jakite Siku Ɲagate Ibrahima Sise Mamadou Fofana Musa Jara Ousmane Kamara Amadou Kante Cheikh Umar Konate miladi terrainw na ko maa minnu sugantera o de bɛ tali kɛ Lasana Kulibali Mohamed Kamara Mamadou Sangare Aliou Dieng Mamadou Doumbia Kamori Doumbia attaquant na maa minnu ni olu sugantera entraîneur fɛ o bɛ tali kɛ Gawusu Jara Mamadou Kamara Nene Dorgelez Mamadou Doumbia Mustafa Sangare Musa Sila Lasine Sinayogo olu de ye maaw ye an ka entraîneur a ye maa minnu suganti ni olu bɛna taa mondial 2026 a éliminatoire kɛnɛ kan ka taa o kɔdisi da Comore kaw kan ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada na kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a da aw tulo kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani na kunnafoli bɛ to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a k'an bɛn jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da.